عليك توكلنا وأنت ملاذنا وقد مسنا ضر وجئناك للندى. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. Et il leur a préparé une récompense honorable. Ô prophète, en vérité, nous t'avons envoyé en tant que témoin et en tant que porteur de la bonne nouvelle et avertisseur. Ainsi, toute une foule s'en va, ce qui est condamnable. Certes, l'on peut se retirer pour aller se soulager. L'on doit cependant revenir au plus vite afin de pouvoir accomplir l'objectif de sa présence au Jalsa. À cause de cela, il est obligatoire pour nous d'avoir une relation vivante avec le Khilafat. Allah dit dans le Saint-Coran, que j'ai cité au début le verset, Allah dit: «Et il a uni leur cœur dans l'affection au point qu'ils étaient prêts à sacrifier leur sang à la place de votre sueur. Ô prophète, si tu avais dépensé tout ce qu'il y a sur la terre, tu n'aurais pu unir leur cœur dans l'affection, mais c'est Allah qui les a unis dans l'affection entre eux. Il est assurément puissant et sage.» Chapitre 8, verset 64. A ko nin baabu in kama sa, n'o ye k'a fɔ an ka se ka hakililaw sɔrɔ ni kalifa cɛ, a ko ale ye aya min kalan kuma daminɛ, n'o ye وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض.